an balimaw an b'aw lakodɔnniya k'a fɔ ko jɔyɔrɔ sabanan tigilamɔgɔ dɔnna Stade Malien de Bamako ka bɔ Mali la olu ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ contre Petro de Luanda kuru 70 ani 3 ani kuru 65 Stade Malien kanu na an b'aw lakodɔnniya k'a fɔ ko nin tournoi in kɔni a jɔnjɔnba ɲɔgɔndanw bɛ kɛ AS Douane ka bɔ Senegal jamana kan olu ni Al Ali ka bɔ Egypte jamana kan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲinan Basketball African League coupe jɔnjɔn ta o tigilamɔgɔ bɛna dɔn a yira k'a fɔ mɔgɔ kura de bɛna ɲinan ta tuguni ko kura ye san o san mɔgɔ kura de b'a ta mun ma deli k'a kɛ an b'aw lakodɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔndan in kɔni bannen kɔfɛ an ye Stade Malien dege karamɔgɔ coach Kaba sɔrɔ a hakilinaw kan nin jɔyɔrɔ sabanan in kan an k'a lamɛn. K'a daminɛ Niamey la ka na se yan ma ka tɛmɛ Abidjan fɛ je retiens d'abord que chaque étape a été une clé pour ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Niger kɛra ka Abidjan dayɛlɛ Abidjan kɛra ka Dakar dayɛlɛ Dakar fana dira an ma ka yan dayɛlɛ mais an selen yan de depuis Bamako an y'a fɔ denmisɛnninw ye k'a fɔ nin y'aw siɲɛ fɔlɔ ye ka se nin ma a y'a ɲini ka se yan donc an bɛna an t'an bolo jigin an bɛna mun ye jɔnjɔn ye an b'a ɲini an ye jɔnjɔn ɲini an ka dala k'a fɔ ala de fana bɛ ne ye n dalen bɛ ala ko la c'est vrai an bɛ fɛn ɲini mais mun latigɛlen don k'a fɔ an bɛ o de sɔrɔ bi an y'o de sɔrɔ n'o ye place sabanan ye donc bi bi in na je sais que Mali bɛɛ kunkɔrɔtalen don n'an ye parce que Mali bɛɛ bɛ ka nin compétition in suit depuis an bɛna ale depuis Abidjan Dakar ka na se yan ma donc ala tanu kɔ kuma yɛrɛ tɛ fɔ k'a fɔ quoi an bɛ ala tanu an b'a barikada alhamdulillah. An balimaw nin kun ye Voix de l'Amérique ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kunnafoniw ye Basketball Africa League saison sabanan kunkanko ka kunkun da ɲɛɲɛ bɛɛ d'aw ma ka bɔ Kigali Cheikh Thioro ani Yakuba Ouedraogo fɛ ka bɔ Kigali Kuranda jamana faaba kɔnɔna na a y'aw sɔgɔlen to VOA Bambara la an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnenw kan an bɛna kunnafoni tɔw d'aw ma mɔgɔ min bɛna nin jɔnjɔn in sebaaya sɔrɔ aw k'an bɛn